anga foli ba lamɛbagaw minnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la ni waati ninnu na ka fɔ ɲɛna ni an ka kunnafoni kɛnɛ sigi kan ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC an ka kunnafoni kumaba bi araba septembre kalo tile 18 san 2024 filɛ nin ye ninnu an bɛna laseliw k'aw ye Bamakɔ kɛɲɛ ni dansagokɛlaw ka dankariba ye jandarmew ka kalanso kan falajɛ Bamakɔ o sira kelenw kan Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso tun ye sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ k'u ye dankari belebeleba bolodali dansagokɛlaw fɛ bali kunungo tarata la ayiwa o siraw kan Modibo Danbele ale bɛ studio kɔnɔ an bolo yan a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a lahalaw kan farafina tilebi yan fanfɛla keleya tɔnba CEDEAO ye dansagokɛlaw ka ni dankariba in kɔn kosɛbɛ bi araba in na awa an ye wele bila Isa Kaba kunnafoni sɛnsɛla don ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna kuma an ye u taabolo ninnu kan Burkina Faso ka da dansagokɛlaw ka dɔ farali ye dankarili kan ka ɲɛsin sibiliw ma ne sigidalamɔgɔw labɔliw ye u sigiyɔrɔw la ani ka dɔw fagatogojuguyaw la Human Rights Watch n'ale ye adamadenya hakɛ sabatilu baɲumankɛtɔn ye gafe labɔ a kan min kɔnɔ u bɛ bolo ɲɛsinen kɛ u ma ayiwa an bɛna laseliw kɛ aw ye a kan ka taa duniya gun kibaruw kan l'Ameriki kɔkanko kotigi Anthony Blinken be tamala Egyptikaw fɛ yen nɔ a senfɛ a ye welekan bila Banisirala ani Amasi ma k'u ka bɛnkan sɔrɔ teliya la maramafɛnw sɛmɛliw la a y'aw danse an ka kɛnɛ kan kunungo tarata septembre kalo tile 17 san 2024 na dansarukɛlaw ye dankarili kɛ gendarmew ka kalanso kan falajɛ Bamakɔ a kɔfɛ Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye sɛbɛntiyali dɔw kɛ a kan Mariam Kuyate VOA Banbara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ be a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn kabini dugujɛla Bamako waliya fosi kɔni ma kɛ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw bɔ o cogo la ka kɛɲɛ ni binkani min yɛrɛ kɛla kunu faba kɔnɔ maaw bɛ ka bɔ ka taa u ka ciw la kabini dugujɛla i n'a fɔ kɔrɔlen cakɛdabaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don ka daminɛ gouvernement ka caw fo ka taa se kɛnyɛrɛ ye caw ma an'an ka pankurujigiso senu sugu kɔnɔnaw maaw bɛ ka taa ni yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen na yaasa ka taa u mako la ka fɔ ko maaw kɔni sirannen don ni ka dɛsɛ ka bɔ ayi o kɔni ma ye a ko la sabula kabini kunu sɔgɔma ni walen kelen kɔ ni lakana yɛrɛ fanga ka bonya o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na si ma kɔrɔya ni si ye min ye Bamakɔ pankurujigisoba fo ka taa se gendarmew ka kalanso binkani kɛla yɔrɔ minnu na ani Tour d'Afrique yɛrɛ o masurunya na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ finitigilakaw olu ka lakɔlɔsiliba kɔnɔ ani yɔrɔ faratilenw minnu bɛ se ka kɛ maajugu yɛrɛ tɛmɛsira ye lakana fanga o kɔni bonyanen bɛ kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se patrouille ma minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ an ka finitigilakaw fɛ sigida kɔnɔnaw na min ye Woromasiri tabaw ka ɲɛmaa ye état-major général Omar Diarra ale kɔni ye laseli kɛ u ka bataki kɔnɔ ko binkani yɛrɛ senfɛ gendarmew kalanden dɔw olu nin tola a la nka a jate kɛrɛnkɛrɛnnen ma di min ye jatigɛwalikɛlaw fanfɛla ye kelen o cɛla o kɔni o jenina ka ban tan population yɛrɛ fɛ min ja carilen don ni waati in na bɔlɔlɔsiraw fɛ u caman fɛnɛ ɲɛnama minɛna Woromasiri tabaw fɛ a binkani yɛrɛ senfɛ état-major général des armées ale ko jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni ka i hakili sigi ko bawo ko kow kɔni bɛ u ka bolo kan ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la ma fɛn fɛn i mana sigana maa ye ko ka o kunnafoniyaw di teriyala finitigilakaw ma bolodi ɲɔgɔnma ko kan ka kɛ fasoden bɛɛ lajɛlen taabolo ye ni waati in na ka kɔn état-major général des armées ale ka nin bataki ɲɛ kunu sɔgɔmada joona jatigɛwalikɛlaw ka tɔn min bɛ wele ko GSIM olu kɔni ye bataki bɔ min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni binkani kɛla olu yɛrɛ de fɛ Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la Mariam Kuyate ka nin kunnafoni laban ninnu dilen kɔfɛla la bi araba in na farafina tilebi keleya tɔnba CEDEAO ye dansagokɛlaw ka nin dankarili Bamakɔ kan kɔn kosɛbɛ dankarili minnu ɲiningali tomi gɛlɛnw bɛ a kɔfɛ ka da a waleya kɛcogoya ani a jala tali la Al-Qaida dansagokɛ kuluba olu fɛ ayiwa o sababu la an ye wele bila Isa Kaba ma ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Bamakɔ an bɛna ɲiningali tɛŋuni k'a la Isa ni tulo b'an na an ka foli b'i ye n yɛrɛ ka foli bɛ aw ye ka VOA lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ayiwa sisan ɲiningali ye min ye e bɛ se ka kunnafoni laban jumɛnw de di an ma waliya ninnu kan kurubala teliya la ayiwa
ayiwa i y'a fɔ kunnafoni laban minnu sɔrɔla o ye k'a fɔ a dɔnna mɔgɔ minnu ni olu ye a fɔ k'a fɔ k'u ye waleya in kɛ n'o ye sini mɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o ye Al-Qaida ka bolofara ye farafinna worodugu yan fan fɛ yan nka ka fara o kan min ni o dɔnnen don o ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ni olu ye nin waleya kɛ i b'a dɔn k'a fɔ a fan caman bɛ yen minnu ye sifinnakaw ye denmisɛnnin fitininw don o kɔni o ye kunnafoni ye min kɛlen don ka to mɔgɔw da Bamakɔ yan kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ ko denmisɛnnin fitininw minnu ni u si a caman ye k'a daminɛ 95 la ka yɛlɛn o denmisɛnninw don o fana ni kɔni ye mɔgɔw dabali ban nka kunnafoni wɛrɛw minnu bɛ yen ni mɔgɔw tun ma o sɔrɔ kunun kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko Mali pankuru yɛrɛ k'a fɔ ko o fan dɔ sɔrɔla ni lajaba in senfɛ o kɔni kɛra kunnafoni ye hali n'o y'a sɔrɔ kunun mɔgɔw kun sɔnni dalen to kan kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ halisa jamanakuntigiw fana ma o fɔ officiellement o kɔni kuma bɛ bɔlɔlɔw kan k'a fɔ ko jatigɛ walekɛla ninnu sera jamana pankuru ma pankuru joli don pankuru jumɛn don halisa o faranfasiyaw ma dɔn nka o kɔni kɛra sababu ye ka mɔgɔw maaw ta kosɛbɛ ani fana ni ja dɔw fana bɛ yen ja minnu n'olu b'a jira k'a fɔ ko waleya in a kɛra sababu ye ka jandarmu denmisɛnnin caman kɔnɛ u ni na o jaw kɔni kɛlen don ka mɔgɔw bisi Bamakɔ yan kosɛbɛ olu bɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ ka kɛya to k'a da i tulo kan k'a fɔ hali bi a ma fɔ mɔgɔ da hakɛ min kɔni nin tora ko in na jamana fan fɛ. Ayiwa ka da i ka kumakan ninnu kan CEDEAO n'o ye farafinna kilebi yan fanfɛla keleya tɔnban ale ye waleya in kɔn kosɛbɛ k'a sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ka tɔndenyaw dabilalen don ka bɔ CEDEAO kɔnɔ u taara ka taa AES bila sen kan awa o taabolo nin o bɛ mun de yira e yɛrɛ bolo? Mali CEDEAO mɔgɔw y'o fɔ k'o jɛya k'a fɔ ko Mali ma bɔ olu ka tɔndenya la CEDEAO sariyaw kɔnɔna la ni jamana min bɛ fɛ ka bɔ san kelen de bɛ di o ma walasa a ka bɔli ka latigɛ ayiwa hakili la CEDEAO bɛ a ka o baara hukumu kɔnɔ ka se k'o timɛ ni san kelen banna bada la ni CEDEAO bɛ ni ɲɔgɔnna bataki bɔ ka kɛɲɛ ni nin ko ye nka halisa CEDEAO b'a jate k'a fɔ ko Mali ni Burkina ni Niger ye ale ka tɔndenw ye fo san kelen ka dafa n'a ko latigɛra cogoya min na n hakili la ni bataki in b'o ko fɔ. Yala nafa bɛ u ka nin kɔni kuma ninnu ni welekan ninnu kan ka kɛ ni taabolo waleyaw ye Mali la ani AES yɛrɛ Sahel marayɔrɔw kɔnɔna la wa kan? Nafa b'a la ka sababu kɛ mɔgɔ bɛ gɛlɛya kɔnɔ wagati min na a kɛra i ɲi a kɛra i jugu ye ni mɔgɔ mɔgɔ kɔni ye a dafara i da kan k'a fɔ ko a waleya ma ɲɛ ne hakili la o nafa ka bon an ko an bɛ min kɔnɔ n'u kuma kuma de o de tun bɛ mɔgɔw dabali ban mɛ CEDEAO fana ɲɔgɔnna organisation ba nin ka kɛ hali ni a kɛra k'a fɔ ko Mali bɔra CEDEAO la hakili la u kan ka se k'a fɔ ka sababu kɛ bɛɛ lajɛlen jugu de ye jatigɛ walekɛlaw ye i kɛra CEDEAO tɔnden ye i ma kɛ CEDEAO tɔnden ye i jugu de ye jatigɛ walekɛla ye ka sababu kɛ jatigɛ walekɛlaw b'a dabɔ ka se ka diɲɛ bɛɛ de lasiran. Ayiwa e yɛrɛ bolo san malidenw ani Mali yɛrɛ marakɛlaw ye CEDEAO ka nin kɔni in bila minɛn jumɛn de kɔnɔna na? Mɔgɔ caman bɛ Mali kɔnɔ minnu ni bɔlɔlɔsiraw fɛ olu caman b'a fɔ ko nin ye dɔgɔtɔrɔ nali saya kɔfɛ les médecins après la mort nka jamana ɲɛmɔgɔw ma dɔn ni olu b'o o kuma ɲɔgɔnna fɔ nka anw minnu ye jateminɛlikɛlaw ye anw bolo dɔgɔtɔrɔ nalen tɛ saya kɔfɛ ka sababu kɛ ni ni ɲɔgɔnna degun b'i kan i ka mɔgɔw sɔrɔ i kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu b'a fɔ k'a fɔ ko a ma ɲa o ye fɛnba ye n y'a fɔ ni CEDEAO kuma de peut-être que an b'a dɔn k'a fɔ ko ŋaniya juguya bɛ a kɔnɔ ka ɲɛsin an ma nka a kelen ka dɔ fɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko a hakili bɛ Mali la wa hali o bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilina wɛrɛw yɛrɛ la na min tɛ hali fara ɲɔgɔn ye ka sababu kɛ hali ni san kelen dafara CEDEAO jamana caman bɛ yen Mali ni minnu bɛna continuer ka baara kɛ CEDEAO jamana caman bɛ yen minnu ni Burkina bɛna continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sira wɛrɛw kan peut-être que Mali bɔra CEDEAO la nka Mali tɛ bɔ Côte d'Ivoire sigiɲɔgɔnya la Mali bɔra CEDEAO la Mali tɛ bɔ Sénégal sigiɲɔgɔnya la wa CEDEAO jamana tɔw Mali tɛ bɔ olu sigiɲɔgɔnya la o kɔni ye wajibi de ye o kɛra Ala ka kɛ de. Ayiwa ɲininkali labanna Isa i yɛrɛ ye journaliste ba ye i ka kɛnɛw kan i kumana kosɛbɛ wagati bɛɛ i bɛ barokɛnɛw sigi fɛn min ye lakanabolow sabatiliw ye Mali jamana kɔnɔna na ani AES la ani Sahel marayɔrɔw kɔnɔna na e yɛrɛ bolo bi politiki dɔɔni yɛrɛ sira kan k'a ye fɛnɛ k'a kɛɲɛ Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnyaw a n'a ka kanabilaw olu nɔfɛ ka kɛɲɛ ni duniya jamanabaw ka jagoyaliw n'u ka danatigɛliw ni fɛnw ye mun de bɛ se ka kɛ sisan yaasa ka nin façon ninnu bali Mali kɔnɔna la? Ka ninnu bali fo baara ka kɛ kunnafoni ko kan kunnafoni ko de bɛ se ka nin ɲɔgɔnnaw bali a mana kɛ diɲɛ jamana o jamana la kunnafoni ko de bɛ se ka nin ɲɔgɔnnaw ni finitigilakaw ye kunnafoni ɲɛnama sɔrɔ siga t'a la k'a fɔ ko an bɛ kisi ni ɲɔgɔnnaw ma nka kunnafoni fana kɛrɛfɛ fo mɔgɔw fana ka
u hakili to u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya finitigilakaw yɛrɛ fan fɛ hakili to yɛrɛ la o nafa ka bon nin suguyaw la ka se ka nin suguyaw bali nka k'a kɛ i b'a fɔ k'a fɔ k'an bɛna fɔ de k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ma baara kɛ nin ɲɔgɔnna bɛ se ka jamana bɛɛ sɔrɔ nin ɲɔgɔnna ye États-Unis sɔrɔ san 2001 nin ɲɔgɔnna camanba bɛ kɛ Faransiw la nin ɲɔgɔnna bɛ kɛ jamana wɛrɛw la ka sababu kɛ diɲɛ bɛɛ de kan ka jɛ ka terrorisme kɛlɛ mais min walasa ka dɔ bɔ a ɲangata la i n'a fɔ nin kɛra cogo min tantɔ o de ye vigilance ani an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka finitigilakaw dɛmɛ ni kunnafoni saniyalenw ye walasa ka ni ɲɔgɔnnaw boli. Ayiwa an ka foli b'i ye Isa Kaba k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ nin tun ye Isa Kaba ye an bolo an ka nɛgɛw kan ale ye kunnafoni sɛnsɛnla ye politiki kunnakun caman a b'o kunnafoniw dɔn awa sisan nin bɛna an ka kunnafoni tako fɔlɔ kun cɛ a ye to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na laseli tɔw kɛ aw ye a k'an bɛɛ sɔnni. Fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Plan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusulan min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Nka kɛnɛ kan ayiwa Laginɛkaw fɛ yen nɔ an b'an sen fa ka taa Laginɛkaw fɛ yen nɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko colonel Claude PV Musa Dadis Kamara ka fanga cɛ gɛlɛnba ne a tun minɛna ka sababu kɛ mɔgɔw ka fagaliw ye ne a bolila kabini novembre kalo tile 4 waati la san 2023 la ka a ka kiiri to sen na minɛna Libéria dancɛw la Kabinɛ Fofana n'ale ye politikikɛla ye ale ye a jira k'a fɔ ayiwa ko ni minɛli ninnu bɛ Laginɛ fanga ka danatigɛliw de jira ka kiiri nin kɛ jɛlenyaw kɔnɔna la awa a ye nin laseli ninnu kɛ Georges Atino ka ɲininkaliw kɔnɔ u ka kuma baraniw na an ka lamɛn. Aura Karo Tanikobo depuis Claude Puvi Kibori Conakry prison centrale là. Allah minali menkeni kolidi mais justice boloma parce que a juge a emprisonné presque perpétuité là. Donc le fait que Abraham Minabi aucun justice boloko kolidi mais il dit ça là pour que même des juges 28 septembre massacre pour que ici même coupable dit dans la peine subie maintenant bon gouvernement est référent à décision ta 2023 là novembre 2023 PV qui borimen ke alka fo ko ni mo min karana ka PV yorolon oti dina wodi soron alka manda dare bla contre là. Donc, au mandat d'arrêt, on les bras ébités à Bawa, Mina, Libéria. Donc, moi-même, nous faisons une victime du 28 septembre, Kodo. Nous sommes en Kobal, et nous sommes en justice Boloma. Justice là-bas, même des mêmes Bakodu qui est à Olaton, même Tonyen, qui a Jodi Olma, qui a Olatina la Salma. Colonel Claude PV minali yala o t'a jira fana k'a fɔ ko Laginɛ fanga kɔni jijalen don kosɛbɛ ka se ka kiti kow bɛɛ lajɛlen ka waleya septembre kalo tile 28 bingani ani fagali walew kan wa. Ayiwa PV la minali fana ye ko le di même di senya na k'a fɔ gouvernement ka décision men ta depuis san 2 le ten kwali 28 septembre dossier jugé là. N'a foda ko mo principal ye ko ma donc ote ko di men ko bredi ka masron gouvernement na image boloma donc ni kama fenen justice boloma ni ko yen bi modi se bebe ni même seigneur de la barabreama justice kafana wole 28 septembre men dossier jugé donc ni la myriado ni kama fenen le fait que albra karanke bi ka PV mina PV bra kose odi mon chema mansaba et surtout victime lo ça c'est pas la faute de ces
ayiwa sisan an tun y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni daminɛ la k'a fɔ ko an bɛna ka kuma di Modibo Danbele tun kan ka kuma an y'a laseli kɛ aw ye fɛn min ye ka da sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ka laselikan ninnu kan ayiwa dankarili minnu kɛra kunungo tarata don na septembre kalo tile 17 Mali Bamakɔ Mali faaba kɔnɔna la ka ɲɛsin a fɔra k'a sera gendarmew ka école ma ani fana a fɔra fana ko pankurun jiginyɔrɔ fana Isa Kaba bɔra sisan k'a fɔ k'a kuma bɛ bɔlɔlɔ siraw kan fan bɛɛ fɛ donc Modibo b'an bolo yan nɔ studio kɔnɔ Modibo Danbele awa ka kɛ ni pankurun ka ni dankarili pankurun jiginyɔrɔ ka dankariliw ye ko dankarila pankurun dɔw la hakɛ ma fɔ a la fosi ma fɔ a la e bɛ se ka mun de fɔ an ye a taabolo kan sisan Kajatu n ka foli b'i ye n ka foli bɛ lamɛnnikɛlaw ani filɛlikɛlaw ye nin wagati la an ye kunnafoni minnu sɔrɔ an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ ni o ye terrain kan ye an ka kɔrɛsɔnnaw u y'a yirana k'a fɔ ko an bɛ nin wagati min na mun ye Air Algérie ani Air Sénégal olu kɔni ka pankunu ka bɔ i n'a fɔ u ka yɔrɔ la ka na Bamakɔ nin wagati in na olu u ɲɔngirilen don mun de la a ɲɔngirila an ye sɛgɛsɛgɛli minnu sɔrɔ a kɛra ka sababuya kɛ dankarili min kɛra kunu ka ɲɛsin Mali ma ni a kɛra pankunu jigiyɔrɔ ye sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a yirana na k'a fɔ fana mun ye mawuludi fana kɛli ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tumu tɛ yɔrɔ ye mɔgɔw bɛ taa ka taa mawuludi kɛ a ye degun lase u ma parce que mɔgɔ caman tun bɛ fɛ ka taa mawuludi kɛ donc olu mɔgɔ ninnu fana ma se k'a sɔrɔ k'a sababuya kɛ nin kasara in ye a donc an bɛ waati min na i ko sisan ni n ye faamuyali kɛ i ka kuma la a bɛ komi sisan Mali Bamakɔ Mali faaba kɔnɔna Senu pankurun jigiyɔrɔ a datugulen don bon n tɛ se k'o fɔ mais an kɔni bɛ se ka mun fɔ an ye sɛgɛsɛgɛli mun sɔrɔ n ye misali mun d'i ma an ye Air Algérie ta ni Air Algérie fana kɔfɛ an ye a yirala k'a fɔ ko Sky ale fana ka tagamadenw dɔw olu fana kɔni tun ma se ka bɔ o yɔrɔ la k'a fɔ k'u bɛna Bamakɔ k'a sababuya kɛ nin mais mun ye k'a fɔ ko pankurun jigiyɔrɔ yɛrɛ dayɛlɛlen don bon o kibaruya an tɛna se k'o kɔni fɔ mais kunun an kɔni ye mun kɛ ko in kɛlen kɔfɛ dɔrɔn a yirala k'a fɔ ko u y'a datugu wagati damayɔrɔ kɔfɛ k'a sababuya kɛ mɔgɔw yɛrɛ lakanani ye ani u yɛrɛ bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka dankari mɔgɔ minnu na an bɛ se k'o kibaruyaw de fɔ nin wagati la an ye ja dɔw ye bɔlɔlɔ siraw fɛ minnu y'a yira k'a fɔ u bɛ dɔ bɛ yen a bɛ ka tasuma don pankurun dɔ la pankurun jigi kɛnɛ kan a ye taa don a la a tigi bɛ kan dɔ fɔ mɔgɔw tɛ kan min mɛn o tɛmɛna bɔlɔlɔ siraw fɛ bon komi sɛbɛntiyaliba ma kɛ ten kosɛbɛ sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso fɛ a kumakanw kan a koɲaw kan e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ sisan ka fara i ka nin dɔnna ka ɲinini senfɛ i ye mun de sɔrɔ kunnafoni wɛrɛ jumɛn sɔrɔ ka fara ninnu kan Kajatu an bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la Isa Kaba a bɔra a ka kuma la a y'a fɔ mais ne hakili la n'an bɛ fɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ fili tɛna kɛ jaabi mun na o ye an ka makɔnɔni kɛ mun ye finitigilaka ninnu yɛrɛ u yɛrɛ ka bɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka n'a fɔ a nin de kɛra parce que o bɔlɔlɔ sira kelen ninnu fana kan an y'a ye mɔgɔ dɔw fana bɔra k'a fɔ tuguni ko jakɔrɔw don dɔw ko fɛnɛ nin don donc ne hakili la n'an ma ye k'a fɔ an kɔni an bɛ fɛ an ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la o ye mun ye Mali finitigilakaw yɛrɛ u yɛrɛ ka bɔ ka na laseli k'a koɲa la yaasa an ka dɔn mun don ayiwa Modibo Danbele an ka foli b'i ye nin kunnafoni ninnu dili la ma k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun y'a an n'an ka patron tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ kan yan nɔ a nana kunnafoniya dɔw di an ma ka kɛɲɛ ni kunungo dansagokɛlaw ka dankariliw ye Bamakɔ min kɛra a jirala k'a fɔ ko a kɛra pankurun jiginyɔrɔ kɔnɔna la nka kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnlen tun tɛ an bolo a kan ayiwa a y'a yira k'a fɔ ko an ka kɔnɔli kɛ halisa ɲɛmɔgɔw mana min fɔ ayiwa a bɛ bila o kɔnɔ an ka foli b'i ye Modibo ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an b'an senfa ka taa Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ ayiwa a yirala k'a fɔ ko dansagokɛlaw ka dankarili a bɛ kan ka cari kosɛbɛ ka tila ka dɔ fara a juguyaw kan ka kɛɲɛ ni civiliw ye ayiwa sigidaw kɔnɔmɔgɔw u b'olu labɔ u ka sigidaw kɔnɔ ani fɛnɛ u bɛ fagali juguw ni waliya jugubaw ta k'a ɲɛsin u ma nin kunnafoniya ninnu bɔra bi Human Rights Watch ale ka gafe kɔnɔna na a ye min labila bi araba in na septembre kalo tile 18 na san 2024 na ka bolo ɲɛsinin kɛ u ma ayiwa kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko hakili kan ka to a koɲaw la halisa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an b'an senmafa ka taa Lamɛriki jamana la yan nɔ Lamɛriki kɛlɛbagaw n'o ye u fadenw ye olu bɛ kan ka sinsin a kan kosɛbɛ yaasa ka yɛlɛma don jamanakuntigi ɲini kalataw jaabi ninnu na Jeff Seldin n'ale ye VOA ka kunnafoni dila ye ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a kan
a bɛ kunnafoni diyaw kɛ furuba lakanabolow de kan awa a ye kumakan minnu sɔrɔ ka fɔ an ye a bayɛlɛmali bɛ kɛ Naman Jara fɛ an k'a lamɛn. États-Unis jamana kuntigi kalata in hukumu kɔnɔ an bɛ waati min campagne bɛ ka wusu ka taa fɛ walasa ka jamanadenw lasɔn. Donald Trump républicains ka cɛbɔ anw bɛna sɔrɔ ko lakisi ani se tɛ minnu ye k'olu fana lakisi waati sera ka kow yɛlɛma Amerika. Nga Amerika ɲɛmaw dɔ ka kuma fɔ la ko concurrence in bɛ cogo min na o kɛra sababu ye ka Rusi jamana fara ɲɔgɔn kan. Merrick Garland ye États-Unis procureur ye. Rusi jamana kuntigi Vladimir Putin ka masurunya mɔgɔ dɔ Sergei Kiriyenko y'a ɲini cakɛdaw fɛ Rusi jamana na k'u ka kunnafoni kɔlɔw sankɔrɔta ani laɲini minnu sigira sen kan jamana kɔnɔ walasa ka Amerika san 2024 jamana kuntigi kalata in sankɔrɔta. Amerika jalakili sɛbɛn y'a jira cogo min na ko kunnafoni minnu bɛ di bɔlɔlɔsiraw fɛ o ye de ka kalatalaw ka hakilinaw sankɔrɔta u ka laɲini jɔnjɔnw kan. Dɔw fana bɛ ka kunnafoni di so min tɔgɔ RT sen dɔ a la ni Irisi bɛ ka dɛmɛ. U ye Irisi jamana jalaki yɛrɛ k'a bɛ surunya $10 wari miliyɔn 10 ma n'a y'o di kunnafoni so in ma n'a daga bɛ États-Unis. Matthew Miller ye Amerika kɔkanko minisiri kuma lasela ye. O ye de ka $1 miliyɔn caman di Amerika jamanadenw ma ka sɔrɔ u ma bɔ a kalama n'u bɛ ka kunnafoniw di Irisi ma ka Amerika kalatalaw hakilinaw yɛlɛma ka tila ka bɛɛ fanga suso a kɔnɔ. Nin kɔni kɛ kun ye de dɔrɔn ka Irisi de kɛlɛ ka siya woloma nati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ États-Unis ani ka mɔgɔw bila fili kɔnɔ kalata in kɔsɔn. Amerika jamana ɲɛmɔgɔw ko jalakili ninnu tiɲɛ t'a la u y'a jira ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na kabini kalo daminɛ walasa ka lajɛ n'a y'a sɔrɔ Irisi sen bɛ kalata in na ka jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump dɛmɛ. Merrick Garland ye procureur ye États-Unis. We have observed increasingly aggressive Iranian ne ma dala ni nin kumaw de ye Amerika jamanadenw ka haminako ye nin kalata in na nga a ka kan jamanaden minnu bɛ kalata u ka dɔn fɛn mun bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ani u ka dɔn a kɔlɔlɔ bɛna kɛ fɛn mun ye fana. Amerika lakana cakɛdaw dɔw fana y'a jira ko Chine jamana fana bɛ ka a sen don kalata campagne in na walasa ka sira tigɛ cɛbo dɔ ye n'u ka nafa t'a bolo. Sisan an bɛ ka n yɛrɛ ɲininka de Amerika bɛ ka baara minnu kɛ ni mɔgɔ ninnu kɛlɛli kama n'a y'a sɔrɔ a bɔra a sira fɛ. Margaret Tarev ye kalanfa ye sira 15 sanfɛ kalanso la États-Unis. Ne ma dala ni nin kumaw de ye Amerika jamanadenw ka haminakow ye nin kalata in na nga a ka kan jamanaden minnu bɛ kalata u ka dɔn fɛn mun bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ani u ka dɔn a kɔlɔlɔ bɛna kɛ fɛn mun ye fana. Kalata bɛ ka sɛnsɛn ka na sisan Amerika wotekɛlaw kɔni ni labɛnw bɛ ɲɔgɔn na walasa ka kalata. Ka kɛ ni bani sirala ani an ma se ka kɛlɛ kumaw ye l'Ameriki kɔkanko kotigi Anthony Blinken bɛ taama la Caire Egypte faaba kɔnɔna la bi araba in na a ye wele bila bani sirala ani Hamas ma bɛnkan teliman sɔrɔliw la maramafɛnw sɛmɛlikow kan Gaza kɔnɔ o bɛnkan bɛna kɛ sababu ye a ka fɔ la fɛnɛ ka fitinɛ carili bali sigida jamana tɔw kɔnɔna la kunun o ka d'a kan fodon caman belebelebaw de kɛra damadɔ Hezbollah fɛ Liban jamana kan min senfɛ mɔgɔ 12 bɔnɛna u ni na ani ka tila ka maa 2,000 ani 750 ɲɔgɔn na jogin Liban kɛnɛya minisiriso ka laseliw la. Sisan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni CAN U20 éliminatoire ye Sénégal ye Mali battu ne 2-0 ye ntɛnɛndon na an ka Siyaka Tarawele lamɛn a kan. An ka daminɛ ni CAN U20 ye sɛnɛntɔlɔntan bunakun kan Coupe d'Afrique des Nations farafinna ɲɔgɔn kunbɛba don min bɛ sɛnɛntɔlɔntana cɛmaninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 20 kan ale éliminatoire bɛ senna Liberiyakaw fɛ yen minnu bɛ Mali ka zone kofɔ n'an ko IFOA A Mali ka boko fɔlɔ la kuna sini ntɛnɛn septembre kalo tile 16 san 2024 na Mali bina Senegal ɲɛkɔrɔ Senegali celu 2 Mali kanankolo o ye baara gɛlɛya kosɛbɛ Mali degeli karamɔgɔ Sumela Kulubali ka cɛdenw bolo
hali an y'a sɔrɔ Sumala Damba la ko Mali na se sɔrɔ Gambi kan kari nata septembre kalo tile 12 a ka bɔ ko 2nan na. An ye match daminɛ ka ɲɛ mais après an bɛ siran min ɲɛ coup de pied arrêté na ye bi encaissé o la mais denmisɛnninw ye foriba ta an ka ballontan bila k'a kɛ Sénégal ka ballontan ye malgré que an kulela ka sɛgɛn mais voilà ils ont déjoué. C'est pas la fin du monde, ça peut arriver. Aujourd'hui au coup un jour 5 on va essayer de redescendre par terre et puis voilà quand on préparer voilà ça deuxième match là on peut gagner tout le discours est cher parce qu'on est venu pour se qualifier et qualifier figa match de gagner on match bina ke Gambie de toutes les façons Gambie fenen 50 le jeu avant quoi ça on va mobiliser les 600 et qu'attend domaine qu'on parce qu'aujourd'hui j'ai pas reconnu mon équipe vraiment mais c'est pas grave longtemps ça peut arriver malheureusement aujourd'hui en bina kono précipitation mon premier match de atmosphère vraiment on va se concentrer pour que ça qualifier Malika Kulu no ye groupe B ye jamana nan de tumba kono ka kelen bora la o ye Mauritanie ale ma ye kɛnɛ kan Sénégal Mali ani Gambie olu de do sisan o kulu kɔnɔna na kunnafoniya nasira wɛrɛ fɛ Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Tom Saint-Fit bena san 2 de kɛ Aigle kunna degeli karamɔgɔya la a bɛ fɔ min ma ko contrat fédération ni Tom Saint-Fit y'u bolonɔ bila o kan dɔgɔkun tɛmɛnen na Musa Sylvain Jakite Mali Sédantolanta fédération ɲɛmadankan fɔlɔ bɛ pereperelatigɛ di an ma a ye san 2 de d'a ma an ye laɲini min k'a fɛ fɛnɛ an kɔni bɛ taa kupu de nɔfɛ mais n'an dɛsɛra kɔni k'a fɔ ko ala ka n'a tɛ diɲɛ ko si ma ɲa mɔgɔ t'u yɔrɔnin de faamuya o bɛ se ka kɛ demi-finale de o kɔrɔ de an taara an bololafolo nana quoi sinon an kɔni bɛ taa championnat de nɔfɛ o coup du monde fɛnɛ la an bɛ qualifié an kɔni an bɛ ala deli o la an ye retard ta mais an ka se ka rattraper bon o fɛnɛ la n'an donn'o kɔnɔ ala k'an dɛmɛ n'an dɛsɛra an ka se kɔni k'a don phase finale la sinon an ka taa 8e de finale la donc o nuance ni mɔgɔ t'o faamuya manque d'ambition tɛ mais an bɛ réalité de lajɛ en face k'a kuncɛ sinikɛnɛ juma stade malien de Bamako bɛ Libéria Péninsville bisimila o ɲɔgɔndan bɛ 10 stade du 26 mars la Bamako a bɛ don coupe de la confédération ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako 2nan ko segini hukumu kɔnɔ tagali la hakilina jiginna stade malien de Bamako bina Péninsville ɲɛkɔrɔ kanankolo kɛra stade malien de Bamako ta ye cɛlu 1 Péninsville y'o sɔrɔ min ye joliba ACI ye Mali cɛbɔ 2nan kafu ka ɲɔgɔndanw minnu bɛ interclubw kofɔ ɲina saison 2024-2025 hukumu kɔnɔ joliba bɛ taa Asco de Kara ka bɔ Togo ale ka wele jaabi o ɲɔgɔndan bɛ taa kari nata septembre kalo tile 12 Togokaw fɛ yen o ɲɔgɔndan bɛ don ligue ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako 2nan ko segini hukumu kɔnɔ tagali la Bamako yan joliba ye se sɔrɔ Asco de Kara kan cɛlu 1 o kɛra joliba ta ye kanankolo Asco de Kara y'o sɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala segi don ayiwa an balimaw nin bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na ayiwa kunnafoni minnu sɔrɔla ka fara an kan olu de tun ye ninnu ye ka fɔ aw ɲɛna a b'an ka nin kunnafoniya ninnu a b'u sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ bɔlɔlɔsiraba belebeleba n'o ye www.voabambara.com ani an ka pagew kan YouTube Facebook ani Instagram kan nin tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye aw kana taa laseli dɔw bɛ ka lase aw ma a k'an bɛn sini. an balimaw ani yantuma AES jamanaw b'a jira ko passeport biométrique kura daminɛna n'a kun ye ka taamasɛmɛ bɛn ɲɔgɔn ma u ka maraw la u bɔlen ko CEDEAO la ni laseli nin kɛra dɔn kelen ka kɔn Sahel jamanaw ka jɛkulu sigili san fɔlɔ ɲɛ septembre kalo o tile 16nan san 2023 mun de kɛra a jɛkulu nin fɛ kabini waati wala juman kɛra san kelen a dabɔlen kɔfɛ aw hakilina ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka septembre kalo o tile 20 san 2024 babu la ayiwa tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa